akakan iki jilaja duwawu caman kelila ka duwawu ke Muzdalifa o yala ka yamarukai ko nga duwawu ke masharul haramuna masharul haramu ye kulude mume Muzdalifa misri ba kerefe bi yen duwawu ke oray ne duwawu ke ka ban fajiri kofe yani ka taga mina akamnendo ika belekse do tomo iyere bulu ibna ta bele munun fili bele niya tomo Muzdalifa basite ala nima tuma Muzdalifa ita to mina niya tomo basite o fanala ne dugu jela sa ikunda tola do mina ka no kan ben seliba doma ne Allah taala ya ke ka fo ki sera mina ibe nyesin ka ta bele bon rodela ibe bele mbone munyi bele kise fitini mumbe na fo kaba kise nyogona ibe o bele kise fitini wolonfla ibe o refli kataga bele bon rola abeta tola ibe Allahu akbar fo Allahu akbar ibo fo abelekse kilingen bela jinin tatola nofe o kofe nika bagam bi bulu iba kantige o kofe ibi kundi basite ni bara sabain ni dobla donye ni kundi bla bele bonye basitala ina fo ne kantige li bla la bele bonye basitala ngani ya dada nyo nofe ka bele bon foloke ka soroka kundi ke ka soroka kantigeli ke ninde chekayin muso oluto kundi nga obo bulungande kungolo ni nyon tige o kunsigila cheka kundi hejila ode chekayin ka teme doreka ni bara yinke mina kaban ibe soroki kunda makanka ni tala maka odon seliba donyi ni tala maka bara munyinendo e fe sele maka ode kata alkaba munumunu no de tawafu keli o tawafu ni sila ko ke ika don ka fo e bara nyumai aw bagan kantiga yoro kerenkeranin do mun bala ne magan jamana famoy ako laben kanye chugo yala chugo mun bato ne mogote toro soro wa asogo fana beta yoro bela janina ola ni sila maga ega saka ko iya kalfa mamununa olubo wasado saka kantiga kola ega fentola ni sila kata magan seliba dona ebete ka tawafuke kito bele bona fendo be yere krosi igana fo kibe adengania kum shetana re jolendo nyema no sababu le ba bone gabakuru ibawi walma ba bone samara sawni walma be berota annofe walma kanyon digi chugoya mumbena ne toro yere krosi ni bela jenina walma ikanga bele wolon flamun flikata abbe jenga fli nyogon fe yoro ninkile niyo ke umai nimbe bela jeni barawi bara munun bala ne mo ka ko yoro ma jeni ala bele bon yoro la bele be flita dondoni ni ka Allahu akbar fo akilingen be tagalila nimma mu ye bele bon ka ba ki kundi ki ka don ka fo jen kelima ikanna mun bla hal ni mata tawafuke folo maga nga ni tala tawafuke maga ka ban wati muna ika don ka fo fem bela jeni mella daga ye hali furumuso ka kon tawafuke linye ni bara flake no e bele fili ni kundi walma konsigitige abe be kan namu finimbla kada ka tawafu be ka yakaru hal nama ka selidona ola ne mamun tala tawafu ka selidona kaba o kore ka foko fem bella daga la ay eji barawla ebe seyin kana mina de ningana iga mina sigi kile sabake walma kana iga mina sigi kile flake o ba soro heji baraw nogala ibulu o mina sigi kile fla walma kile sabain akunye kana ala utala kosuma dildeke ibena ala kosuma ke ni kile fla walma e kile sabake ika don ka fo ibena ala kosuma de ke ka mina sigi konnala o ala kosuma muniba ke mina sigi konnala mu wajibi alendo ika o mina sigi na o de kuma ne dugu jela ila seli fana wakati igata kata belebonke belebon munibe ta ke o be belebon sabai ibe belebon yoro sabade la a yoro kilingelen bela jini ibe bele wolon fla fli iga mina sigi konona la ijilaja korna kalama ijilaja ala kusumama ala utala ya mina sigi di amma wala sanga ala kusuma de ke mina sigi te baroke yore kulunga yorote mina sigi te kulunga yore mina sigi te selinyina jake yore nga mina sigi ala bato yorodo ala kusuma yorodo ne seli fana wakati sela ibe ta ka ta belebona ni tala belebona ni sela belebon ro foloma ibe belekse wolon fla fli a beta tola iba foko Allahu akbar ne wolon fla imbana ibe jenga doni ki nyesin corona
ninge tege jan ka duwawu kɛ ka Alahu taala deli diɲɛ hɛrɛ la. O kɔfɛ i bɛ taa filanan fana la, i bɛ bɛlɛ fili o fana ma 7 n'o banna i bɛ jɛngɛ ka duwawu kɛ. Ni taala sabanan na n'i ye bɛlɛ fili kɛ ka ban 7 mana ban i tɛ duwawu kɛ sabanan kɔfɛ. Ni ye bɛlɛ fili yɔrɔ ye, n'i ye bɛlɛ fili ta nin cogoya in na ka ban i bɛ segin ka taa i ka tantanw kɔrɔ. O la n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ i bɛ fɛ ka tile 2 de kɛ min na, ne tile 2 banna i bolo wagati mun na, n'i ye bɛlɛ fili tile 2nan don i bɛ tilen ka taa maga. Nka n'i bɛ fɛ ka tile 3 kɛ, tile 3 mana bɛlɛ fili mana ban i bɛ sɔrɔ ka taa maga. Ne nin kɛla sa, ni jiginna maga wagati mun na, n'a y'a sɔrɔ i tun ye ka eji tawafu kɛ k'a ban, o kɔrɔ ye fɛn mun tola i bolo o ye bilasirali dɔrɔn tawafu de, n'o ye kanbɛ di Ala ma o tawafu. O kanbɛ di mun n'i b'o kɛ i b'o kɛ waati mun na n'a fɔla k'i ka taali waati sera i ka jamana la, i bɛ taa ka taa alikaba munumunu siɲɛ 7. O siɲɛ 7 mun n'i b'o kɛ, n'i tilala i bɛ jɔko 2 seli a kɔfɛ, n'o ye alikaba munumunu ni jɔko 2 ye. N'o banna sa, a ɲininen don i ka duwawu kɛ i yɛrɛ ye. Muso mun b'a la n'ale bɛ koli la, sariya bɛ jɛn di o fana ma o ka tawafu in to yen, n'o de ye kanbɛ di tawafu ye. Muso min bɛ bange jeli fana la, jɛn bɛ di o fana ma o ka tawafu in to yen, n'o de ye kanbɛ di tawafu ye. Ala ka ciden ba kisi ani nɛɛma bɛ a ye an yamaruya k'an kana bɔ magan fo an ka taa tawafu kɛ alikaba la ka bilasirali kɛ. Magansigi n'o banna i bolo, walima magansigi kuma dɔ la i bɛ taa Madina ka kɔ o ɲɛ. Magansigi kɔfɛ Madina sigi o de bɛ hejiden bolo. Madina sigi tɛ heji sartu dɔ ye, nka Ala ka ciden ka duguba don, a ye hejira kɛ ka taa yen. A ka kan n'i sela yen i ka t'i ɲɛ jɔ Madina duguba la ni ka taga alabato dɔw kɛ a kɔnɔna la. Ka d'a kan Ala ka ciden ko k'a tɛ bɛn mɔgɔ ye k'i ka taama dɔɔni siri ka taa dugu si la bato dɔ kama, misiri dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma, fo n'a kɛla misiri damadɔ ye. O misiri damadɔ dɔ ye Ala kɛra ka misiri ba in ye, kisi ani nɛɛma bɛ a ye. Nka heji sartu tɛ, wa wajibi fana tɛ k'i b'a fɔ ko n'i taala heji kɛyɔrɔ la fo i ka taa Madina, n'o tɛ n'i ma taa Madina i ka heji man ɲi, o tɛ wajibi ye. O la ni Alahu taala y'a kɛ k'i taala Madina sa, Ala kɛra ka misiri ba bɛ yen, kisi ani nɛɛma bɛ a ye. Misiri in ka seli misiri in kɔnɔ baara do, baara mun n'a samantiyalen don. Ka d'a kan Ala ka ciden ko a ma kisi ni nɛɛma b'a ye ko maa mun mana seli 1 kɛ Ala kɛra ka misiri kɔnɔ ko a bɛ n'a fɔ n'i ye seli 1000 kɛ misiri wɛrɛ la mun tɛ Maka misiri ye, mun t'ale Ala kɛra ka misiri ye. O la ni i taala sa Ala kɛra ka misiri ba in na sa, a ɲininen do i fɛ i ka don misiri in kɔnɔ. I dontɔ la i bɛ kininsen fɔlɔ la don misiri kɔnɔ. Ni kininsen dora misiri kɔnɔ, duwawu mun kan ka kɛ n'o ye misiri kɔnɔ donni duwawu ye, i bɛ o duwawu kɛ, o bɛ kɛ misiri bɛɛ la. N'o bɔla yen, n'i donna misiri kɔnɔ i ka jɔko 2 seli yanni k'i sigi. O jɔko 2 ye n'i y'a sɔrɔ k'a seli rawuda kɔnɔ o cɛ ka ɲi kosɛbɛ, nka eji wagati la o tɛ ko nɔgɔma ye. N'i ye jɔko 2 seli ka ban waati mun na, a kaninen don i k'i ɲɛsin Ala kɛra kaburu ma, kisi ani nɛɛma b'a ye, ani Abubakar Sidiki ani Omar, olu kaburu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. I ka taa yen ka taa salamu bila Ala ka ciden ba kan. N'i taala se Ala kɛra kaburu la, a ɲininen do i fɛ i ka mun kɛ, i ka i ɲɛsin kaburu in ma ka salamu bila Ala ka ciden ka kisi ani nɛɛma b'a ye, k'a fɔ assalamu alayka ya Rasulallah, kisi bɛ i ka Ala ka ciden ba. I kan ka sɔli mun kɛ Ala kɛra kan i b'o sɔli kɛ o yɔrɔ in na. N'i y'o kɛ ka ban i bɛ sen ta ɲɛ 2 ka taa i kinin fɛ, i bɛ salamu bila Ala kɛra nɔrabila fɔlɔ kan n'o ye Abubakar Sidiki, assalamu alayka ya khalifata rasulillah. I bɛ duwawu kɛ o ye hinɛ la, ka duwawu k'a ye yafa la. N'o bɔra yen i bɛ sen ta ɲɛ 2 kɛ ka taa i kinin fɛ tuguni ka salamu bila Umar ibn al-Khattab kan n'o ye alisilamɛw ɲɛmaa ye, k'a fɔ salamu alayka ya amir al-mu'minin, ka duwawu kɛ o ye. A ɲininen do i fɛ k'i to Ala kɛra kaburu kɛrɛfɛ i k'i yɛrɛ yɔrɔ ma diɲɛ fɛn damadɔ la, fɔlɔ k'i yɛrɛ jɔsi a kogow la, o tɛ baara ye mun bɛnnen don. Walima ka taa fɛn ɲini kira bolo ko kira k'o k'i ye, o fana tɛ baara ye mun b'a la n'o bɛnnen don. Walima ka taga hali haju yɛrɛ dɔ jira Ala la k'i jɔlen don kira kaburu kɛrɛfɛ, o fana tɛ baara ye mun bɛnnen don. Nin si tɛ Ala ka ciden ka taabolo ye. N'i sela a ka kaburu kɔnɔna la, n'i sela a ka misiriba kɔnɔna la, i yɛrɛ yɔrɔ ma diɲɛ ka bɔ nin baara ninnu kɛli ma. A kɛ kɛcogoya la, kɛcogo mun ni Ala ka ciden nɔrabilaw y'a kɛ o cogoya la, kɛcogo mun ni Ala ka ciden jɛɲɔgɔnw y'a kɛ o kɛcogoya la. O kɔfɛ Bakiya kaburuso, o fana bɛ Ala kɛra ka misiriba in kɛrɛfɛ. I ka taga Bakiya kaburuso la,
ni nga taa duwawu kɛ o kaburu kɔnɔ maaw ye i tɛ fɛn ɲini o fɛ dɛ i bɛ taa duwawu de kɛ o ye ala kɛra ka di sɔhababaw olu caman dalen bɛ kɛra somɔgɔw caman dalen bɛ alisilamɛw nɔrabila sabanan n'o ye Usman bun Affan ye o fana dalen don nin yɔrɔ in fana la o la nin ye Baqiya kaburuso ye i bɛ duwawu kɛ o kaburuso maaw ye n'o bɔla yen Uhudu fana kulu kɛrɛfɛla la ala kɛra kisi ani nɛɛma b'a kan a ye sahaba dɔw su dɔ yen a ka kan i ka taa salamu bila olu fana ye ka duwawu dɔn o ye o kɔfɛ Madina kɔnɔna la Quba misiri bɛ yen a kanunen don i k'i yɛrɛ saniya ka bɔ i ka so i ka hôtel la ni ka taa Quba misiri la ka taa jɔko 2 seli ala ka ciden ko ne maa min ye jɔko 2 seli Quba misiri kɔnɔ ko Alahu Taala bɛ umura 1 baraji d'i ma o la ne nin banna sa i k'a dɔn k'a fɔ misiri wɛrɛ tɛ Madina kɔnɔna la k'i b'a fɔ ko ala kɛra samantiya fɔ mun na ni mɔgɔ kan ka taa mun sɛgɛrɛ bato kama fo ni taala ka taa lajɛ ten dɔrɔn o la ne ye nin kɛ i k'a dɔn k'a fɔ i ka eji baaraw banna umura baaraw banna i bɛ kɔsegin ko ɲuman na a ɲininen don n'i segila i k'i jilaja i taara i yɛrɛ saniyali mun kɛ ala y'a ka soba kɔnɔ i ka sabatiw ka fo saya bɛ se i ma don mun na tari mada bɛ hejiden bɛɛ lajɛlen ye duwawu bɛ hejiden bɛɛ lajɛlen ye an bɛ ala deli ejidenw ala k'o ka hejiw minɛ o ye ejidenw ala k'o ka hejiw minɛ o ye k'a kɛ alijanna sɔrɔli sababu ye o bolo bilasiraliko ɲuman o bɛ hejiden bɛɛ lajɛlen ye i n'a fɔ kunbɛliko ɲuman kɛla o ye cogoya mun na ala ka an bɛɛ lajɛlen kɛ hejidenw cɛla ala ka heji kɛ ko ɲuman nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ala ka an bɛɛ lajɛlen kɛ heji kɛ alijanna sɔrɔli sababu ye